Hawaii gun ka gafe sɛbɛnw olu ma se k'a yira k'a fɔ ko u ka kulo lasɔmini cakɛda so olu ka mansiw mankan ye mɔgɔw kulo lasɔmi yan'u ka boli k'u yɛrɛ ɲini. Tasuma minnu wulila Moi ale kungo kɔnɔna la ni a dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 55 o fagara la. Ko yan'u k'o kɛ faamaw ye kulo lasɔmini sɛbɛnninw de bila mɔgɔw ka bolola telefɔniw ani télévision ani arajow kan. Mɔgɔ minnu kisira nin na u ka laseli senfɛ alamisa don y'a yira k'a fɔ olu ma ni kulo lasɔmini cikan ninnu sɔrɔ mun y'a to u ma se ka wagati caman sɔrɔ k'u yɛrɛ ɲini. U bɔra kalama wagati min na o y'a sɔrɔ tasuma balila ka ani fodonw balila ka poyi u kɛrɛfɛla la. Mao nagakɔrɔ fanga ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko a bɛ mɔgɔ 55 bɔ minnu tanyana alamisa don ka u y'a fara ka fɛnɛ ko tasuma saridasiw bɛ kɛlɛ la ali bi wulikajɔ la u ka Lahaina dugu la. Dugulamɔgɔ caman de ani dunanw olu kɔni sera ka kisi. A yirala k'a fɔ ko mɔgɔ mun tanyana a bɛ sɔn ka caya ni mɔgɔ 60 ye. Mara gouverneur Josh Green ale ka kuma la a y'a fara kan fɛnɛ ko Moi gun ni a bɛ Lahaina ni ale y'u ka Hawaii jamana ka faaba kɔrɔ ye kabi san caman tɛmɛnenw la k'o kɔni tiɲɛna ka se fo 180 ma. Fiɲɛ juguman minnu ni o ye dora ye ni ale bɛ tɛmɛ ni wagatinin na u ka kɔgɔji Pacifique kan o de ye tasuma jeri ka tasuma cari joonɛ mun kɛra sababu ye faso jama ale ma se ka wagati sɔrɔ mɔgɔ dɔw jagoyara k'u yɛrɛ fili kɔgɔji kɔnɔna la yaasa k'u kisi tasuma ma jikan saradasiw olu ka lasereli la.